Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baman André. Problème mo nga Wa fo ini wati. Or bashitila. Wallahi bashitana mba fo ini seli. Aywa usika fo. Eni nyaga. Ka fo usika fo sabula kabi sibiriti menenga fo kabi juma ere sake. Silda mena mali kono nyina. Nam. Sabula juma do mabara. O ka sibiri kala ka kunu kala. O bi hali ni bora du kono iba do ka fo ko. Bara mali mko ma classe la flo. Awo. O mani de ni mo mo la sel seli bana mo ta bara la wala nyom be. Bara le jamana bono wala. O che nga jama man chantu kono halisa. Mettre dura bito so di bara la seli ko so fana mani. E juma bla la ko so pour que tene o kana bara la. Donc tene bi ko ko ngata ba parce que gouvernement e juma de bla pour que tene kana bla. Ay juma ke ka karike ka sibiri ke ka karike o mo bo fo lendi ka faraka abuli fana ka kiso bo ken ne baraka le fana chamalla munu ma ku yere o luka cha nam bo o de chamanti bo ni sele kile sawa matene mais ken yere barani faso barale no re kala jeni greve be domine faso barale no dugu sma ten ni greve be ya ni greve be ni entem greve la faso baramo iba dugu sma ten ayi bo yentem la ali ken yere chamambolo iba ga fo commerçant ga chawla transporteur ga chawla ulu do fana dugu ngindamba kelo no ni commerçant ni mo bollo mabo iba ga fo bon ko be lafia ko sube mais soro boso tigu ani se tigu ka famu fana ka fontando be ni tle nani kero mo barakati be parce que do bu ka bolo soro do oche ni nani ga boutique daile iba ga fo quand ni chama mina ulu bi cliquer la ubi tromonyoni munu soro ulu fana deme voilà ngani boutique ma daile akagele ulu ba genga mine dungo dodi hali muso muta borset ni logo ni pe un fere ni barama ni mo ba bigele ni mo mo ba bigele ya mamu muta barani yake sugula tlefe ni barama ka bigele o bulu tlena ni barama ke akagele yere o ka wuli o ka ta sugula ko o kana nyina ko ka anga garsega dulolo anga soro dulolo nyona ni do bora ibe ka fo do bi o ki so bi ka sira do latama abina fo bol fa cheni wi chugo mina ni kelim bora doron abebejo o no kelima do noron abike baray o ko gulo nyona do ngata do sebe doe o zetle dans ma kenga do ngata c'était muye oh ida so no gulo do ngata sebe muye la donc anga jatemino chugula sele chenga anga jatemina ka foko halni baramandiye hali kuma do ni sani bate onga ni bora abiseke so wuye doka do ni fana soro sikatola ayo si amba fo bismillah o jarani ablay ambora nyoya gasro selima ke bon seli kera en fait la côte seli et les sabaye un folo ke un flana kambe sabana de la ali bi amse ko mo halini hakima ko ma langolo de bi fo les sabala nyu galantolo onga foli fona benasra do no o de fona ni anna ko folo fona seli to ne o nanya foli ke bi akilo manga gachi aywa d'accord tabarakallah aywa mi jama fo ambe ne bi yera fo folo ka vanga ala kan gaselu chaya amina ka hamno ko no ka garsa ko foni ka shini keneyadi ka hina tabawla ka bara irwa abu ya fama mi ya farawmo o chen amina wala ko do mina blay ala ka besabati ala ko nyu ngire amin jega bara ko ka cha sigatola mado abska ile nyu se ga soro mo ba kalama o kuma fana ni ga bara gara kuma do ibi ni mo be do nyu anga shila ambo fana ya fayini ke la membo fe krengren nyana anga kuma no ne fili borala ni fiira la fili do la wulinga mote sigatola o selin ho kuma dola kuma fo chugo fana do awo kuma dola kuma fo chugo fana do ni ya fo fana jago abi jaddo e wala abi go do sigatola o aka jatemine ka fo barana tabulu do o akana mina ni juguye wala ni kore ga barana temesra fona do abe iba fo e fana bi anti ma kelen to ko fo de ambe bede fo ambe mamundo anti mamundo mamu wele mamunte wele mamu yan kalima yan juguye ango ni be fo bi ambe be fo wala ma to ko di fo be kanga fo parce que nango ma to ko kelen ta kuma ka cha amna kuma cha ya tuguni iba do e weluke o do ye badakuchi o
do yɛrɛ fana ye tɛmɛna sira wɛrɛw fɛ ka taa so yɛrɛ ka taa foli kɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw wɛrɛ bɛ yen n'olu t'i lasɔrɔ nka a ka d'u ye k'i lasɔrɔ o cogoyaw fana bɛ yen nɔ o de kama an bɛ jama fo ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ni ŋaniya don ŋaniya ye wasa kɛ bɛɛ ni ce bɛɛ ni jamu ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka olu mɛn k'an lamɛn ala ka ala ko dugawu fana minɛ ala ka an kanu to u dusukun na ala k'an yɛrɛ fana mɛn ka baara kɛ ka halisa ka dɔ fara u ka danayaw kan sabula danaya de fana kanu bɛ sinsin danaya de ye u dara an na de o de kama an ko ka d'u ye an bɛ dugawu kɛ ala k'o kanu sinsin k'o danayaw fana sinsin bila ye bon n'a nana sisan an bɛ kuma an yɛrɛ kan ne ko maliyɛn di baara fɛ saliya b'u la i m'a ye gafe 2 de dɔrɔn de bɔra o tiɲɛ o kɔrɔ gafetigi yɛrɛ ma na an yɛrɛ ma na donc olu fana k'o dabila parce que gafe feerela fana bɛ balo olu fɛ o tiɲɛ parce que gafe min Mali kɔnɔ a ka ca 200 ye fila dɔrɔn de bɔra a ye k'a lajɛ donc i b'a ye dɛ donc yɔrɔ kelen hali anw yɛrɛ b'a la gafe 2 dɔrɔn de bɔra bi donc c'est à dire que gafe dilala maa 2 dɔrɔn sɔnna ka baara kɛ donc olu an b'olu fo u ka cɛsiri la olu kan ka fo sabula u y'a dɔn k'a fɔ ko kan ka baara kɛ bi o ko u ka baara in t'u yɛrɛ ko ye nka k'u b'a kɛ jamako de don n'i ye jamako dɔn ka baara kɛ n'o ye hakili la i ni foli ka kan bila ye parce que ni gafe ma bɔ misi n'a fɛrɛla bi a bɛ gɛlɛya a bolo a bɛ gɛlɛya o tiɲɛ livreur a bɛ gɛlɛya a bolo imprimé mun b'a dilan sɔrɔ ɲɔngiri o tɛ wa o tiɲɛ ayiwa d'accord a bɛ bɔ cogo la a gulonnen don ɲɔgɔn na an dulonnen don ɲɔgɔn na voilà i b'a fɔ yiri ka taa dili la ka taa yiri ju la ka taa yiri bolo la ka taa yiri fɛrɛ la ka taa yiri den na a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don ni dɔ tɛ yen nɔ a bɛ kɛ dɔ ka jɛ ye an k'a jateminɛ ten gafe minnu y'a dɔn k'a fɔ k'an ka baara kɛ bi an b'olu fo abila ye sinon an kɔni arajo hali seli dɔ an ye baara kɛ o ye tiɲɛ baara la o tɛ se ka jɔ docteur di jɔ polisi ti jɔ an ti jɔ baara la ti jɔ dɛ olu tɛ se ka jɔ dɔw bɛ se bɔ baara la nka yɛlɛma bɛ se don a kɛcogo la nka ka baara jɔ abila ye o kɛ man di arajo la a man di ayiwa bisimila o kɛ man di dɔgɔtɔrɔso fana la an bɛ dɔn jumɛn ne kɔni b'a dɔn an bɛ seli tile 3nan na mais dɔn jumɛn don sapɛriw fana kan ka fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka tɔw la abila ye o kɔni olu ka baara yɛrɛ de bɛ juguya seli don wala u kan ka fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula olu seli ginda ni a taabolo i bɛ kuma bɛɛ b'u ka burunin fiyɛ kan mɛn siga t'o la u bɛ na u bɛ dɛmɛ don mɔgɔw ma u bɛ taa u tɛ ɲininka tɔgɔ la u tɛ ɲininka jamu la siga t'o la u kan ka fo nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na sabula u bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman kisi abila ye dekunjugu ma bi an bɛ dɔn jumɛn de la bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo tile 11 don san 2022 fasiribaw kɔni dɔw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafe 2 an bɛna lajɛ ka olu fɛrɛtɛ fɔlɔ kumabaw fɔ mɔgɔw ye yanni ka to tilegan fɛ an ka nɛn don a dɔw ni ɲɔgɔn cɛ abila ye tubarikala ayiwa l'essor faso yɛrɛ ka fasiri ale ye mun fɔ a y'a sɛbɛn ko colonel Asimi Goita cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ko ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ka ɲakili wulili ma ko a ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu sɔnna ka tɔɔrɔ ni sɛgɛn muɲu dɔw bolofɛnw tiɲɛna yɛrɛ senfɛ walasa ka se ka jamana lakana ka jamana kumabɔ ani a ye folikan fana lase jamana minnu fana y'u ka daw yɛlɛlen to nin waati gɛlɛn kɔni i n'a fɔ Laginɛ ni Moritani foli lasera olu fana ma nka a y'a ɲini jamanadenw fɛ ko nin ye waati ye waati min ni an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jamana ka nafaw sabatili kama baaraba minnu fana kan ka kɛ colonel Asimi Goita nɛn donna olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye sariya sunba kura sigili ye sen kan ani fo ka taa se lasigiba ni o ye assise nationale de la refondation bɛnkan olu bɛ se ka lawaleya cogo min na esor kɔni kɛmɛ ka a kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen bila maaw ka bolo kan o kɔfɛ seliba hukumu kɔnɔna na kuluba ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye seliba bato kɛ kuluba colonel Asimi Goita ale fana kun bɛ ko kɛnɛ kan yen nɔ min tali kɛ sen na dɔrɔci siratigɛ la AS Mandi Musukunda ko olu kɔni ka ɲina san jaru la kosɛbɛ
l'indépendant o ye gafe filana ye ale ye mun fo ale a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ɲakili minnu tun bɛ mali kan seedaw fɛ olu wulilen kɔ ko senegal jamana pɔru ɲɛmɔgɔ kɔni ye latigɛ dɔ ta ka caman ka an kun kan ka wari minnu sara ka sababu kɛ ko an ka magoɲɛminɛnw tora yen nɔ ni waati kalo 6 in kɔnɔ ala nana k'u ye musakaw bɛɛ lajɛlen bin ka bɔ yen waasa an ka minɛnw ka se ka bɔ nɔgɔya la hakili la o ye fɛn ɲumanba ye senegal jamana ɲɛmɔgɔw fana ka fo la o sinon n'o ta musakaw ka ca kosɛbɛ musaka ka ca n'o fana farala kan n'u donni nana an tɛ se ka san commerçant b'o fana fara kan b'o fara kan ca commerçant n'a ye min bɔ gulokiba bonya la a b'a fara jan siga t'o la Kolonasimi Goita kuma kelen n'ale ka laseliba in kan ko a kɔni ye a ɲini jamanadenw fɛ ko sisan ye fara ɲɔgɔn kan waati ye jamana ka kunna wolo kɛlɛba minnu n'olu kan ka kɛ walasa ka jamana bɔ bolola ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan o siratigɛ ninnu kan o nasira kelen fɛ i b'a ye k'a fɔ politiki tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kolo min bɛ wele ko cadre d'échange des partis politiques pour la issue de la transition o ko ɲɛmɔgɔw kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko fɛɛrɛw ka tigɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ minnu b'a to bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don cɛmancɛ fanga baara la cogo min na ani latigɛ minnu bɛ ta ni ko minnu bɛ ɲɛnabɔ bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ye u kɔnɔ a bila ko a ka kɛ o cogo la n'o ye condition d'inclusivité kolo min fana politiki kunda bɛ wele ko EMK ko olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ marabaga jɛkulu kura ka sigi n'o gouvernement ye min jama dɔgɔyalen bɛ kɛ maa 15 a cayalen bɛ kɛ maa 20 ye ko olu ka baara ka sinsin taaboloba 4 kan EMK ɲɛmɔgɔw k'i unɛ don taabolo ni ɲɔgɔn cɛ bamanciya olu fana kɛlɛli siratigɛ la ko MINUSMA ɲɛmɔgɔ El Gazim Wan ale kɔni ye sɛmɛntiya k'a fɔ ko waasa bamaciw ka se ka kɛlɛ ka ɲɛ mali ka se ka lafiya k'a ka usajɛ ka baara ɲuman ka ye jamana finitigiw n'o ye armée nationale ye olu ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ a bila nan kuma in ye tilega fana an bɛna nɛ don dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye o tɛ gafe fila min bɔra o ye gafe fila minnu bɔra o tɛ baasi ye ayiwa bamanan Andre bamananya la seli tun bɛ kɛ cogo di fɔlɔ aw ka yɔrɔ waati min na aw ye denmisɛn seliba an sisan i si jɛra hali ma kɔrɔ ka se o ma ayiwa e ka baara de bɛ ka si jɛ dɛ bon d'accord ayiwa si jɛra k'a sɔrɔ i bɛ se san 50 la yanni i bɛ se 50 kɛ mɔgɔw b'a fɔ le vieux ayiwa an bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que si ka se ka bɔ kun na joona o tɛ yɔnbo bɛ yan an bɛ yɔnbo san ka di ma o san ka di yan i b'a peinture kɛ ka fin ayiwa i b'a tɛrɛ kɛ ka fin ka kɛ jɛnkuna ta ye ka kɛ jɛnkuna ta ye a jɔnkuna kɔni kunsigi ma jɛ dɛ yɔnbo de bɛ sa jɛma foyi tɛ jɔnkuna an bɛ taa ɲininka o san 80 kunsigi ma jɛ ne yɛrɛ bɛ taa jɛnkuna ɲininka a ka gundo fan ye a ka gundo ko et puis o tɛ de telu ta kunna si ma bi a foro de b'a la a kunsigi ka ca n'i ta ye awɔ mais kunsigi in fɛgɛɲɛna dɔɔnin de siga t'o la fɛgɛɲɛna dɔɔnin voilà ale ta kɔni non mɔgɔ tɛ nko hali telu t'a la kunsigi ma bi foyi et puis a bɛ kuntigi peɲɛ ka jɔ o tɛ comme a kuntigi yɛrɛ ka ca n'i ta ye pewu et puis a bɛ tɔgɔma ka ɲɛ a bɛ kuma f'a bɛ dɔnkɛ ka ɲɛ yɛrɛ tagama yɔrɔ jumɛn a fɔ tɔgɔma f'a bɛ dɔnkɛ ɲɛ ale y'a sɔn dɛ n'ale y'i sɔn sini kɛnɛya la non ale y'i sɔn o ka ca ni fɛn bɛɛ ye mais jɛnkuna c'est comme ne bɛnkɛ Madu tiɲɛ Madu fana non ale y'u sɔn sini kɛnɛya la bon ale n'ale y'i sɔn sini kɛnɛya o kana fɔ ɲini tuguni a banna o y'a bannen olu si bɛ yɔrɔ min na o ka tila ni tila k'u ye i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ala y'u sɔn fɛn b'a la ale y'u sɔn fɛn b'a la donc an bɛ ala deli ala k'an sɔn sini kɛnɛya la maintenant aw ka denmisɛnniya la seli tun bɛ kɛ cogo di aw ka Kolokani parce que an kana kɛ ten de an ka kɛ Kolokani parce que o de ye so ye bon ni seli tun bɛ se kuma dɔ mɔgɔw tun bɛ denmisɛnninw tun bɛ si ka ɲɛnajɛw kɛ i b'a ye ka kɔn seli ɲɛ fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ bolo fara ɲɔgɔn kan dɔw tun bɛ jɛ ka baaraw kɛ u bɛ wari min sɔrɔ o la u b'o bila tɔn ka kɛsu kɔnɔ ni seli sera u bɛ bagan dɔ ɲini ka fa
i b'a u bɛ si ka ɲɛnajɛw kɛ waati y'a sɔrɔ arajo bako de waati bɛ yen sipili ni wipili ni dipili ninnu waati y'a sɔrɔ olu bɛ yen an bɛ ko dɔn waati mun na i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw kun bɛ olu pili kura k'u la ka si k'a jouer ka musique k'a la u bɛ dɔn kɛ u bɛ dumuni kɛ u bɛ thé min a sɔrɔ boisson ko ma daminɛ o kun bɛ thé min dabilenu fana kun bɛ min nɔnɔ mugu kun bɛ se ka wuli ka min nka thé ni a dabilenu de kun ka ca kosɛbɛ ni dugu jɛra selidon yɛrɛ maakɔrɔbaw ani kamalenw olu b'u labɛn ka taa selikɛnɛ na n'u bɔra selikɛnɛ na baganw bɛ sɔrɔ ka faga n'u ye baganw faga mɔgɔw bɛ taa bɔ ɲɔgɔn na ka taa foli kɛ denmisɛnnin ko kun tɛ dɛ maakɔrɔbaw yɛrɛ bɛ yaala ka taa bɔ ɲɔgɔn na ka taa ɲɔgɔn selima fo ka dugawu don ɲɔgɔn ye denmisɛnninw fana b'a k'o cogo la nka ka bɛɛ fo cogo dɔ la o kun tɛ kɛ sabula e kun bɛ mɔgɔ kun bɛ yaala ka taa denmisɛnninw kun bɛ taa u somɔgɔw de fo denmisɛnnin somɔgɔ tɛ mɔgɔ min ye kuma dɔ a kun tɛ t'o fo nka maakɔrɔbaw yɛrɛ dun kun bɛ taa ɲɔgɔn fo sigiɲɔgɔnya sira kan u bɛ taa ɲɔgɔn fo u bɛ tila ka dumuni fana bɔ ni dumuni kɛra u bɛ dumuni fana bɔ ka taa musow bɛ taa dumuni di balima sira ni sinji sira b'u ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa dumuni dɔɔni d'olu ma ni sogo fana fagara i bɛ taa sɔrɔ nin bɛɛ tɛ saga faga minnu ma saga faga i bɛ taa sɔrɔ minnu ye saga faga olu bɛ dɔ fana b'u ka saga la ka taa d'olu ma ko bɛɛ ka seli don bɛɛ ka ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ hakili bɛ kumaba minnu na dɔw ye nuya bila ye mɔgɔw bamananw ko dɔn bɛɛ dɔn ko mɛ seli dɔn tɛ dɔn gansan ye o tiɲɛ bamananw ko seli dɔn tɛ dɔn gansan ye ko parce que bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ parilen don yɔrɔ bɛ furakɛ jɛ duloki kuraw bɛ don maa mun tɛ duloki kura tɛ mun bolo a bɛ kɔrɔlen ko k'a jɛ k'a pase bɛɛ bɛ taa selikɛnɛ fɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɔ bɛɛ bɛ yafa deli ɲɔgɔn fɛ ka duba la ni se bɛ mun bolo ale bɛ duba a bɛ jɔ ni duba bɛɛ ye ka duloki ye a kɛra ale ta ye o a muso o a den o a balimaden ye o a tɛ maa si ɲininka ale kelen bɛ jɔ n'o bɛɛ ye ɛ bɛ du kelen i b'a sɔrɔ fini kelen de b'u bɛɛ la ka yɛrɛ ka bɛɛ ye kelen bon sisan an y'o falen dɛ sisan kow falela sisan n bɛ balan yɛrɛ sisan ne muso ye n bɛ tafe di n dɔgɔnin muso ye n bagi kuma dɔw yɛrɛ hali vaccine tɛ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ lege bɛ saga d'u ma min ka ɲɔgɔnna bɛɛ yɛrɛ ye kuma dɔw la yɛrɛ fɛn yɛrɛ tɛ d'u ma foyi tɛ d'u ma voilà ni se tɛ mun bolo ne yɛrɛ bɛ jɔna a muso ka musokɛ ne terikɛ ne duba musokɛ n bɛ jɔna saga bɛ san bɛɛ ni saga tɛ se ka san bɛɛ ye saga bɛ san bɛɛ tɔgɔ la donc ni anw ye dumuni kɛ dumuni ba bɛ tobi bɛɛ bɛ na duba la a bɛ dumuni kɛ n'a bɛ taa bɛɛ n'i ka sɔrɔ fana bɛ taa o ye tiɲɛ ye fɔlɔ seli tun bɛ k'o cogo a kun bɛ kɛ ten nka yɛlɛmaba donna kow la bilen maintenant ne ye tobili kɛ a bɛ tasa kelen bɔ a bɛ taa n'a burana bonya kosɔn dɛsɛ kɔtɛ de bonya bonya don bonya maintenant o y'o kɛ jago ye saga kama ye o saga ye sinon fɔlɔ n'a ye tobili kɛ a bɛ tasa kelen de bɔ ka taa n'a ye burana la bonya de kun don nka jagoya kun tɛ mais a kɛra wajibi ni jagoya ye et puis i y'a faamu dɛ hali an delila ka min fɔ hali t'i n'a fɔ sukoroko fana bɛ kɛ cogo min na sunkalo la wa fɛn dɔw don mɔgɔw y'a kɛ jagoya ye k'a sɔrɔ a kun bɛ lawuli bonya de kama awɔ k'a fɔ jira ko karisa n ka bonyabaga y'i ye i bonya ye nin ye bi o don sokɔnɔmusow bɛɛ de bɛ ga la gati di mɔgɔ kelen ma bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn bɛɛ bɛ jɛ k'a tilan bɛɛ bɛ jɛ k'a sarada k'a di mɔgɔw ma bɛɛ bɛ na mɔgɔw fo denmisɛnw fana bɛ wuli o bɛ taa u ka bɛnna na n'u ka binna kɛ dɔ bara u tɛ yaala ka kɛ bamakɔta ye k'a kɛ kerebuya ye dɛ o bɛ taa u bɛnbakɛ n'u ka binna kɛ dɔ fɛ n t'a dɔn ni binnakɛ ni banbakɛ b'o dɔn dɛ bamanankan na binakɛ t'i ba somɔgɔ ye binakɛ i fa somɔgɔ o de ye binakɛ ye bɛnbakɛ o y'i ba somɔgɔw ye i bɛnma o y'i ba somɔgɔw ye donc foli bɛ kɛ o de la o de kama n y'a f'i ye ka kuma la n ko denmisɛnninw de yaala ka taa bɛɛ o tɛ taa yaala ka taa bɛɛ la et puis n'u taara yaala fana ni fɛn dir'u ma u bɛ n'a jira mais sisan denmisɛn tɛ fɛn yira dɛ
Ni fɛn dira a bɛ yira a bon ti an den o ti sanden no voilà kuma ka ca seli tun bɛ kɛ o cogo la a bɛ sisan seli y'a caman bolo a kuma ka ca yɛlɛma donna kow la sira dɔw bɛ yen olu fana ma yira denmisɛnninw na o fɔ u b'a la ka tunu ni delila k'a fɔ yan ko kuma dɔ an kɔfilɛ fɛn dɔw bɛ yan fɛ yan nɔ ala ko t'olu kɛlɛ olu ye adamadenya yɛrɛ taabolo ɲumanw ye an k'a ɲini ka segin olu ma a t'i n'a fɔ ko bɛ ka ala ko kɛ ko b'a to n ti adamadenya ɲuman kɛ ala ko yɛrɛ fana taabolo dɔ ye adamadenya ɲuman kɛli ye an k'a lajɛ ka segin o jatew ma o de b'a to an kɛmɛ kɔnɔ tɛ wara tɛ minnu ye an bɛ segin ka kɛ adamadenw ye n'o tɛ ko bɛɛ ala ka gɛlɛya de i bɛ fɛn dɔw yɛrɛ ye bi sigidaw la ala mɔgɔ dabali ba sigatɔ la mais bi fɔlɔ ni seli bɛ kɛ ni muso de bɛ soli ka wuli depuis 5 heures bɛɛ de bɛ so kɔnɔ faraka fo so da la bɛɛ b'a faraka cɛ hali ni ji bɛ don min na o tɛ ji bɔn o seli don kare kɔnɔ ji di bɔn kare kɔnɔ parce que u b'a dɔn mɔgɔ bɛ tɛmɛ ka taa seli yɔrɔ la yɔrɔ bɛɛ de kare jɛlen don parce que bɛɛ b'a ka so da fɔlɔ ka jɛma mara ka taa n'a ye ni jɛma ye bɔ yɔrɔ tɛ u b'a jeni u taa n'a ye kɔfɛ ka jeni sisan kɔni sisan ko gɛlɛyara dɛ Ablaye ko gɛlɛyara an filila yɛrɛ de f'i bɛ fili mun yɛrɛ dɔn an filila kosɛbɛ yɛrɛ de an dun fɛn dɔ bɛ an ka sigi an ka lalu dɔ bɛ an ka sigi ma n y'a fɔ ten anw tunna o tɛna fɔ i tɛ ala dɔnna ye dɛ ala dɔnbaliya kɔni ye josɔn ni fɛn o ma fɔ olu nka adamadenya taabolo ɲuman ye minnu ye Ablaye n'an ma segin ma a ko bɛ gɛlɛya an bolo dɛ sigatɔ la ayiwa ala k'an ka seli caya amina k'an bɛna ko bɛɛ nɔgɔya ka hakili ɲuman d'an ma amina an ka seli kɛ ladala la amina an ka kɛ ɲɔgɔn balima ye an ka kɛ kelen ye amina ayiwa kan bɛɛ ala ko dugawu minɛ amin ala ka dugawu yira an na amin